Mali les forces armées maliennes no ye fenedila ka u ka wuli ka jɔ juru la min y'u ka ɲɛmaaba dɔ ye o y'o Ninkɛnɛ Karaba Amadu Boli a n'a nɔfɛ maa caman minnu kɔni kun kɛn bɛ ka sunɔgɔ tigɛ ka bɔ Kolongotomokaw o sigibaw olu ɲɛna o fana bɔlen koyi i b'a ye fana k'a fɔ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen o ye munumunu salo kɛ ten ko Zaradala a bɛ dole den ta a fɛ o senfɛ sa min ye Ɲaro ye ka taa se Nasanbugu ma min ye Manini ye ka taa se Jibala ma Bogu wɛrɛ Kɔnɔgan ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u ye munumunu salo kɛ k'a bɛɛ lajɛlen laraw ye maa o maa sɔrɔla yen maa jugu la u ye tɛgɛ da bɛɛ lajɛlen kunjɛ la ni min ma sɔrɔ ka minɛ o kun cila k'o dafara n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ o munumunu n'o laraweli ninnu sababu la tɛgɛ taara da moto caman kan min ye marifaw ni marifakisɛw ye tɛgɛ dala nin bɛɛ lajɛlen kan wa ka taa jafara o kun t'an bɛ bin dugu minnu fana kan n da tula dugu minnu na sisan o sigibaw kan ka jagoya ni bile ta k'a sigi u dala ko jaga i b'a ye k'a fɔ o kun ye bagan minnu bɛna k'u salo ka fara ɲɔgɔn kan sorodasiw ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan min ye bagan ye misi 73 a n'a kunkanfɛ nin bɛɛ lajɛlen de kɔni salo la ka na d'a tigiw ma mun kɔni b'a la ka dugawu don sanga n'a ka waati wa o baara in fana bɔla ka kɛ ntɛnɛn tɛmɛlen n'o bɛna février kalo tile 3 ma san 2025 masina kɔnɔna na wa n'i y'a lajɛ fana min ye anw ka forces armées maliennes ye cɛden minnu bɛ yen n'o ja milen don n'olu kɔni ko n'i ko k'an ka taa sini u b'a fɔ ko mun bɛ bila u kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ olu ni walima jamana in ka bɔ bolo la o y'u ka wulikajɔ n'u taabolo ye n'a sɔrɔ la dɔw b'a la ka mugu ani marifa ni k'o bɔ k'o feere olu ka baara bɛn t'o ma u kɔni ko terroriste n'u y'a y'u ɲɛna jɔn ko ala a bɛ taa kiyama wa min ye terroriste ye maaninfinw b'a haramu walima min ye sorodasiw ye olu ka jamana fan seleke naani bɛɛ lajɛlen fura ka jamana ka terroriste naya nin ye sɛbɛnna y'a salo ka ko min ye Bamanju ye wari kari tɛmɛnen n'o bɛna février kalo tile 2 min ye maa danajugu ye bɔgɔri k'u lo deliko la sabu n'i ye mugujugu dɔ la n'o ye Obi ye bɔgɔri k'u kɛra sababu ye ni ko caman de fili ka kunda min ye jua fiyɛ kan bɔgɔri b'a ye k'a fɔ a kɛra sababu ye ne ka maa caman jogi tɛmɛnikɛla ko a ko ni kibaruya yɛrɛ bɔgɔri n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ni danajugukɛlaw ye firinkan kɛ a don in kama nɛgɛ kaɲa 17 n'o ye tilebinda waatiw ye bɔgɔri b'a ye k'a fɔ sugu kɔnɔ sigilaw u sina ka bali ka mugu de mankan mɛn po bɔgɔri b'a ye k'a fɔ tigama don wuli ka jɔ ni kule la tɛmɛnikɛla ko a ko min kɔni ye Obi ye a bɔbɔra min ka tugu ɲɔgɔn kɔ i b'a ye k'a fɔ ɲininkali tobi bɛ nka n'i ye kow taabolo lajɛ Marakala zone tɛ fila binaja don bɔgɔri n'i ye EGS lajɛ bɔgɔri n'olu kɔni dɔn bɛ ni bamanciya ye bɔgɔri b'a ye k'a fɔ maa minnu ye olu ka ɲɛmaaba ye n'o ye Abu Arakiya n'u ko a ma ko Abu Ashi bɔgɔri b'a ye k'a fɔ ale kɔni Ninkɛnɛ Karabala sɛbɛnnikɛla ko n'i ye kow taabolo lajɛ ale Ninkɛnɛ kɔni Karabala bɔgɔri sigi kɔni kɛnɛ kɛra ka fɛn mun makɔnɔ o de ye k'a fɔ ko fiɲɛ bɔ da lafiya bɛna sɔrɔ maa min tun bɛ n'u nunjuru b'o bolo o kɔni o tɛ bilen o tuma min kɔni ye tɔw ye bɔgɔri k'u ye galabu sɔrɔ ka wuli cogo di u ye musakaw sɔrɔ cogo di u ye mugu pɛrɛnw sɔrɔ cogo di o ɲininkali to min bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Obi bɛ ka bin cogo min na sugu kɛrɛfɛla la bɔgɔri ko waati kelen dɔw kɔni taara ka taa bin ji la bɔgɔri ko de kɛra kunnaja yɔrɔ belebeleba ye nka n'i ye sugu kɔnɔna ta lajɛ bɔgɔri ko maa 17 bɔɲɔgɔnko bɔgɔri olu ye tɔɔrɔ sɔrɔ n'i y'o maaw lajɛ ko denmisɛnninnakaw de ka ca la kosɛbɛ bɔgɔri olu bɛ furakɛli la labitani o tuma k'u somɔgɔw kɔni kɛn bɛ k'u kan bɔ bɔgɔri ni dɛmɛ joliko la ka taa bila jamana yɛrɛ bɛ se ka kɔlɔsi la cogo min na sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni nunjuru bɛ maa min bolo fara ka ban o n'a ta o ta hali bi Bamanju bɛ ka wuli ko n'i ye EGS lajɛ Daeshi bɔgɔri min ye État islamique ye bɔgɔri n t'a si dɔn k'u kɛn bɛ ka gawo n'a lamini kɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔgɔri min kɔni janfa kɛnɛ ka da ko de bɛ yen sabu n'i ye sɛgili foroko ye ka maa min kun suwa a mɔgɔ gabakuru ka janfa b'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko sɔrɔsiw b'u sɔn min ye an ka lakanabaw bɛɛ lajɛlen b'u sɔn nka n'i ye fasodenjugu dɔw lajɛ bɔgɔri olu ka janfa dugu Mali kana suma fiyewu Mali ka kɛ siran yɔrɔ ye Mali ka kɛ tasuma yɔrɔ ye Bamanju ka se sɔrɔ an kan bɔgɔri ko maa caman bɛ sigi kɔnɔ dugu kɔnɔ dɛ olu ka wulikajɔ de filɛ nin ye bɔgɔri olu ka hakilina de filɛ nin ye bɔgɔri ko abada a tɛ k'u ta la a tɛ k'u sago ye bɔgɔri ko Mali bɛ kɛ malidenw de sago ye Mali bɛ kɛ armée de sago ye ka yɔrɔ furan k'a jɛ bɔgɔri ni ka jugu si latunu ka bɔ Mali kɔnɔ